Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan nemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Mamado Takiyullahi Mamado Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala man arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salamullahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Folini tanni me kerengere ko lase aw ma aw minu nawti sege nawti nyine ka usogolinto aw na Shrifla TV jabarani Mali kono foka tase Mali koka bi wajulu kene konnana ame Côte d'Ivoire jamana kono manamana so sikida konnana alislamiya de meto ansaru abulu faraba min beni sikida ko folina kasangani Seydou Rusuli Bangeli sanwosa ube mauludu kene bala ben ka sega faranyogali ke balima uni sinjula ka hakila jinke alakira ba jugubawla aka nyenamaya amse ka tagala dige ka kisi soro anga nyenamaya konnana ka kunaja soro la harajodo ala sona nyine baro bekera ka be février kalo masamba fla ani muka ani woro kene inu donani anga maba welele umboliye kuka nisodia anuka duodo lase kene konnana anga janga soro lo nyamada Tijani kene ya alaka danu ma ko wulubaga nyuma ya rabbi alaka laban ko nyuma do bela jene ma nije président kuma kan section ni association bela jene to la tonde mo dorma kile mo ka doni bara inda fa ya rabbi amani allah taala fa alaka ke saraye jani lahara donc mo kene soro anga do ba bela jene sigi an sigi la here la la kan le here la amina ba bela jene fu ama fa jofu ama mbam sofu ama corona ndo bela jelefu ko ben chinyere kan chila ala sa shama ba irana samte ni na ye ala ko irana ka jan ka feti na bola ye ante ina ka sawu ni mako mai hatu ya ka fuli sama fo ya fo ban kwanna amba fo tante fori mina kwa sawu ni ma akala manyamo woni mai ala ka yero ka ma ko mo mai ala kana ka dimba ala kanda ala kanda ko lashi na bola ya ma yere ka karam ko chefu no size Musa Traoré no ile era furchai ba fu dante foli mina kono kwa ni che kwa no furu nyon maya akala wa do fa ala kama ya rabbi ala ka yere tawfe e wal du jo ala kama ya rabbi ala ka tawjo e wal do la kanda ala kama ya rabbi ala ka yere tawla kanda ni kira ro mai anda puru ba minu fa yoro su nanda puru ba tuye amin bon sana kenani akan sonja kenai wallahi ni yoro fa jama kon bola saluta fana kon afatu bete minya ta kon damate mena do ambe do ka albi alaka sanwata temeninga albi alaka kan do nyona nambara be alaka o sara alaka ambe sara ni adneta sarari ka amna ko betu no wa sa han hero diama alaka samra baraka alaka korota do ko tagaba yi ani na ba yi mimba se ka se anya do bu bela jeni me kuma manoma afara kan lo so Islamaya korota ala ka samaya jiri ala ka baraka do Islamaya la ame jemi kan ala ka baraka do ala ka amsari jiri ka baraka do amsadi na amba ka kalma wa chefo miye Musa Traoré ala ka fanga do aka kola ka fanga do aka baradala ka sabatiri do ko bela jenina hali ala ka sijani kenadi ana ala jenima ala ka baraga do ko bela jenina amani ala subhanahu wa ta'ala fe ana nasi kene mika maulidi kene nafa malu kene baraka malu amani ala fe dugo mena ke akono adugo ka jabi an kiringere mahal bi ala ko kan ambolan ka so kono ka kene ni segere hamido bana gamido bana anugo baga join oyi alai amani ala fe ala ka jonyuma kele mi no be sor an kema ka ke o kama kanga hamini gami ka be no ya halbi ala ko kan o ko fami kla ka foli kan kere ndi an ka parema o to paraya flani o to mana fe ko balu ne paraya tala ka dima way fana yi kun siga koro ibale yi kun siga donu bilin koro toro bala ka bla mizanna o to mana fe ale sala ka lo ni baran jiriya kolo na nyana
a ɲana ka tɔgɔ kɔrɔ ala y'an kisi k'an tanga n'a tiɲɛna a tiɲɛna ka tɔgɔ kɔrɔ ma a lɔla lɔyɔrɔ la kɛnɛ nin kɛra kɛnɛ ye o tumana fɛ a sarako ɲuman bɛ ala bolo k'a sara nafama k'a di a ma hali bi ala k'o kɛ ye silama jama n bɛ bɛɛ lajɛlen fo la n b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala tiɲɛ yɛrɛ la ne nisɔndiya don parce que ne minɛ ka gɛlɛ dɛ ne ni e jɛnna a ka gɛlɛ vraiment ne bɛ manakaso ansardi mɔgɔw fo sanji joli joli an bɛ mawuludi organiser ɲɔgɔn fɛ hali basi kelen tɛ k'a la ni busila dɔrɔn fataw ti c'est à dire i yɛrɛ tɛ se ka lɔ k'a fɔ ne n'u tɛ biro kelen na walayi tellement o ye n kanu k'an bonya cogo min na vraiment n bɛ bɛɛ lajɛlen fo la ten vraiment a ka jɛ hali bi ala k'a lataga ɲɔgɔn fɛ vraiment n bɛ Usas Baya fo cɛ yɛrɛ la ani jija i ni jija ka kan ka Usas. O tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an karamɔgɔ Al-Ustaz Al-Fadil Ustaz Tarawele ale bɔra ka laseliba kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada. Lukelemɔgɔ ye bɛn n'a kɛra ten a banna bɛn n'an bɔlen mangalaba ale bɛ min fɔ n'o ye nɛgɛbere ye sabu gisedala b'ale kɛ ka to k'a ka gise sama ka gɛrɛ a yɛrɛ la ale fana b'a fɔ le ko buna adamadenw ye sabali ko jɛnya ko mana jɛnya gɛlɛya cogo o cogo a mana diya cogo o cogo a mana jɛnya cogo o cogo a ko lon dɔ a bɛ ban siga tɛ nin na ko lon dɔ a bɛ ban adamaden sabali Allahu akbar ni k'i bi ala nɔfɛ ka ban mɔgɔ ni mɔgɔ ka ko kɛ la e ye sabari a m'a kɛ la dɛ a ka kɛ a yɛrɛ la Allahu akbar ye tiɲɛ man amila salihan falinafsi wa man asa fa alaiha ni ka ɲuman kɛ i k'a kɛ k'a di yɛrɛ ma mais ni ka juguman kɛ hali k'a kɛ mɔgɔ la i k'a kɛ yɛrɛ la Allahu akbar ye tiɲɛ o tuma an ye sabari gɛlɛya kana to mɔgɔ y'i ka ala bila sɛgɛn kana to mɔgɔ y'i ka ala bila bana kana to mɔgɔ y'i ka ala bila sabu a mɛn o mɛn lon dɔ a bɛ ban n'a ban tuma sera a bɛ ban lahara lo ka gɛlɛn o tuma silamɛw an y'a sin lahara ma n'an bɔra yen sisan fani sɔrɔla an b'a kala mun ye kurusi kɔrɔ ko cogo di a ko i ka kuru i si kan o kɔrɔ ko kana kɛ jɛnɛyakɛla ye silamɛw ni muso faamuna jɛnɛya ka farafinna labɔ cogo min na a tɛ wa anw ka fanu don fanu yɛrɛ b'an waju k'i ka kuru i si kan o kɔrɔ ko i kana kɛ jɛnɛyakɛla ye kana taa i si bila waliso kɔnɔ sabu jɛnɛya biganw lo ti furu kɛ mais ni e adamaden e tilala biganw ka kan ni min ye n'e fana taara sɔrɔ o kɔnɔ a ma ɲɛ dɛ gɛlɛyara i ka diɲɛ bi tiɲɛ i ka lahara bi tiɲɛ i bɛ tila ka i kɔ malo i kɔ i bɛ tila k'i kɔ malo bilayi jɛnɛya man ɲi jɛnɛya man ɲi jɛnɛya bi a b'a kɛ i denw da bi tugu dugu kelen nin na n m'a fɔ yɔrɔ wɛrɛ petit dɔ a bɛ kɛ nka jama kamalen dɔ kunna ne yɛrɛ ka ye a man kan ka kuma fɛ ten a ko a ma i bɛ n'o dɔgɔyara ten yan a ko i bamuso an n'u ka sungu tigɛ yɔrɔ kelen na yan o kɛra min kɛ kamalen jira ten net ani ye lebu ye depuis cɛ k'o dakurunya kelen fɔ a ma se ka kuma tugun a banna bamuso ma den da nɔrɔ a y'a da nɔrɔ silamɛw jɛnɛya man ɲi nin fana kɛra karamɔgɔcɛ dɔ ye ale ka wajibu kɛ misiri la ka kuma jɛnɛya kan ɲɛnama a bɔra misiri la ka taa don so kɔnɔ ka taa bamuso sɔrɔ a bɛ ka na kasi a ka ba ɲininka a ko n ba mun b'i kasira a ko a den ma a ko depuis n k'i wolo i ka ko kɛ n na bi i ma min ɲɔgɔn kɛ n na ayi den ko ma n ka mun kɛ a ko bi i ka wajibu min kɛ misiri kɔnɔ i ka jɛnɛya ko baro min kɛ misiri kɔnɔ n ka kuma b'o kan a ko i k'a lɔn k'a fɔ ne sunkuma a ko ne ma se n ka taafe bolo la
ne sunguma ne ma se n ka tafe bolo la a ko i ka wajibi kɛ cɛkɔrɔba minnu ɲɛnɛ a ko ne ka n ka sunguruya kɛ olu ɲɛnɛ ne don ma se n ka tafe bolo la a ko mɛ ele karamɔgɔ cɛ ele yɛrɛ ye o den dɔ ye a ka karamɔgɔ cɛ da nɔrɔ o fɔ karamɔgɔ cɛ ɲɛnɛ a donna k'a ka minɛnw cɛ k'a don saki la a tagara hali bi a bɛ taga la. kɛlɛ de b'o ye. mun y'a s'a ma. muso masa yɛrɛ kɔrɔ. mun y'a s'a ma. Alahu akubar. baba. jɛnɛya man ɲi. Alahu akubar. n'a fɔra a ye dabila. n'i y'a ye ala ko tagasira jugu dan an kana gɛrɛ a la min b'a la ala k'a lɔn. min b'a la ala k'a lɔn. o kɔfɛ. ala n b'o to yen. silamɛw n b'o to yen. jɛnɛya man ɲi. kunu ni sunkuru tun ka jɛnɛya kɛ ni sunkuru tun ka jɛnɛya kɛ o b'a bɔ o dugu la pewu k'a taga n'a ye fo yɔrɔ jan o bɛ taa bila yen a tɛ segin to parce que a tɛna cɛ sɔrɔ nin dugu in na tuguni o b'a fɔ a taara di bila mun fɛ yen o b'a fɔ k'a tun bɛ cɛ bolo a tun ma minɛ a tun bɛ cɛ bolo mais cɛ voyagé la a taara dugu la a ma segin sinon n'a dɔnna k'a ye jɛnɛya kɛ maa t'a ta n'a dɔnna k'a ka jɛnɛya kɛ maa t'a ta o dabila la ni e cɛ min fana sɔrɔla la exemple o ka dɔ furu a taara sɔrɔ a ti npogotigiya la o bɛ ɲininkali kɛ a la jɔn k'i cɛ n'a k'a fɔ i b'i wele k'i fa wele k'i ba wele a tɔgɔ ko di muso fana ka mɔgɔw bɛ na o bɛ sɔrɔ ka gosilikɛlaw wele o bɛ gosi n'a fɔ i bɛ faga dɔw yɛrɛ kɔfɛla bɛ tila o la n'i bilal'o la i bɛ dugu la. siga t'a la degun fɛ. Tarawele a wala. jɛnɛyakɛla tun bɛ fulakɛ ten. mais bi an o bila ka tɛmɛ ni tubabuw ta ye parce que tubabuw nana mun kɛ o ka jɛnɛya kɛ valeur ko ye k'a kɛ sangawuli ye k'a kɔrɔta jɛnɛyakɛla bɛ publicité bi kɛ ala ko k'an kana jɛnɛya kɛ mais an bɔnna k'a kɛ o man fa an tilala sisan muso ni muso cɛ ni cɛ bɛɛ bɛ ka kɛ o bɛɛ bɛ kana kɛ an bɔr'o yɛrɛ sisan ka cɛ yɛlɛma k'a kɛ muso ye o kɔrɔ ko hali bi muso ma bɔli kɛ quoi cɛ bɛ yɛlɛma k'a kɛ muso ye. Alahu akubar kɛra halaki dan ye. i ma na ni kama tɛ dugukolo tun melekera. siga t'a la. donc silamɛw jɛnɛya man ɲi. a bɛ mɔgɔ ka diɲɛ tiɲɛ a bɛ tila k'i ka lahara tiɲɛ. siga tɛ nin na. k'a sɔrɔ fani min anw b'a dɔn ko kurusi kun ye kuru i si kan. Alahu akubar siga tɛ nin na. a y'a tɔgɔ sɔrɔ. an mun ko an ye silamɛ ye n'i bɛna lu filɛ ko ɲama den tɛ lu min kɔnɔ a ka dɔgɔ. siga tɛ nin na. ma kɛ baara ye wa. kɛra baara ye. bamananya tile faso ni bulonda tile min ma kɛ olu bɛ kɛra misiri tile la. siga tɛ nin na. alimami ka ɲamaden ka ca ka tɛmɛ jotigi ta kan. k'a sɔrɔ n'i k'a ɲininka ko jotigi tɛ silamɛ. kɛra. k'a sɔrɔ ale ka warimisɛn bɛɛ bɛ taara a ka mamadenninw na hali a tɛ dumuni duman kɛ o bolo. parce que olu caman bɛ danbe kɔlɔsi n'i kɛra jɛnɛyakɛla ye jeli jaabi. Alahu akubar siga t'a la. Tarawele. o tuma an y'i segin. n'an bɔra yen tagafe. da sera ma. o kɔrɔ ko cogo di. tagafe o kɔrɔ ko i bɛ min sirila ten
taga dɛ mais kana feere dɛ feere fɛn tɛ Allahu akbar. taga kana feere Wala. mais a bɛ cogo di bi a ma kɛ sɛti o bolo A juguyara o yo. a kɛra sɛti o bolo k'a sɔrɔ a fɔra i ka taga kana feere feere fɛn tɛ Fɔra ten. mais bi a kɛra baara ye Kɛra baara ye. Tarawele. sunguruden min bɛ si a fa fɛ so a ka dɔgɔ Ka dɔgɔ. Tarawele. n'i bɛ taa bɔra misiri la waati min na o y'o kɔ sɔgɔ waati ye mun bɛ mali olu bɛ kɔn misiri la tagalaw ɲɛ a bɛ teli o ni min bɛna bɛn i b'a ye a b'a tɔn kɛ k'i filɛ k'a kɛ ten ka to a ta taa ni kungo ye kɛ silamɛw mais min bɛ yen a ye den ninnu mara Ni ye tiɲɛ ye. a ye den ninnu mara dɛ na fila tiɲɛna ka ban min bɛ yen o ma se fɔlɔ jija o la A fɔtɔ fɔla ye. jija o la kana to o fana ye tiɲɛ an b'a fɔ furu tɛ yen ala ka balaw bɛɛ ti bila ka lahara kɔnɔ musokɔrɔbaw ka warimisɛn bɛɛ bɛ taa la saraka bɔ la sisɛ bɛɛ saraka ni sisɛ wuli denmuso ma furu sɔrɔ f'i b'a dɔ kɛ yan o sabu i banna ka i denmuso jogo don i banna ka a munna ka bɔ jɛnɛya la o bɛna furu sɔrɔ cogo di ni min ma tourner kamalen saba fɛ su kɔnɔ a ma foyi kɛ ne b'o kalama danga bɛ ne kɔ ne bɛ taa n ka wari don la wa O tɛ kɛ. Tarawele. danga bɛ ne kɔ n bɛ taa n ka wari don la silamɛw ye jɛnɛya ka fanga sɔrɔ o ko sɔrɔ furu dabila la Siga t'a la. e m'a sɛbɛn n'i yɛrɛ k'i bɛ furu kɛ bi i b'i ɲɛ jan ka sigɛ i bɛna mun ta ta tɛ yen Taa yɔrɔ tɛ yen. silamɛw an ye denmisɛn ninnu an ye an janto o la cɛ fara musoden kan kamalendenw aw fana ye diya k'a janto a yɛrɛ la hali mɔgɔ ma dɔ f'i ye bonya t'a la i ka nafolo bɛ tiɲɛ a bɛ tila k'i si surunya fɛn o fɛn ye jɛnɛyakɛla wane ye a tɛ si sɔrɔ Siga t'a la. a ye mɔgɔkɔrɔbaw ɲininka min tun t'a kɛ ani mun tun b'a kɛ u bɛna f'i ye ale ka mun tun kɛra a kɛbaga o caman taara lahara a b'a f'i yɛrɛ k'a bɛɛ taara lahara Tarawele. jɛnɛya man ɲi mais bi komi a kɛra sanga ye tubabuw k'a kɛ sanga ye sinon ala ni i tun wolola k'i yɛrɛ sɔrɔ ko e ye ɲamaden ye mɔnɛ bɛ kɛ komi i b'i yɛrɛ fa Siga foyi t'a la. mais bi o de kɛra sanga ye fo b'a fɔ ko ɲamaden ko chance bolo ye garijɛgɛ ye O bɛ nin fɔ. Tiɲɛ don. parce que k'o sɔrɔla k'a sɔrɔ kanu kɔnɔ ko ale sɔrɔla k'a sɔrɔ o ka di ko o ye chance den ye o ma kɛ baara ye wa Kɛra baara ye. Tarawele. diɲɛ ti ɲɛ lahara ti ɲɛ jɛnɛya man ɲi dɛ hali bi ala ka laban ko ɲuman Amin. bon n'an bɔra yen banfula banfula kɔrɔ ko di ko banfura fɛn o fɛn ni fu lo kɛ ko ban a la Tarawele. an bɛ baara bi yan dɛ banfula birilaw lo kɛra fu dunlaw ye banfula birilaw olu lo kɛra fu ɲinilaw ye Allahu akbar. Nin ye tiɲɛ ye. Tarawele. an ka cɛkɔrɔbaw ka sapo biri banfula biri n'i k'o ye i b'a dɔn ko nin tɛ fu dun Siga foyi tɛ nin na. Baraji. mais bi e yɛrɛ k'a jateminɛ mun ye karamɔgɔ ye banfula ka d'olu ye sabu o y'olu ka karamɔgɔya masiri dɔ ye a fudula ka ca dɛ a n'an bɔra yen an ye taa
fanga bolo kan olu fana ka ban fula bi k'olu ti fudu o fudula fana ka ca tugu dɛ wala o fudula fana ka ca ala ke ban fula ni mɔgɔ min y'a biri k'a ka danaya sɔrɔ ko ale tigi ti fudu mais n'olu labana ka kɛ fudulaw ye a ɲagamina Traoré baara ma ɲagami baara ɲagamina hali bi ala k'a kɛ ɲuman amin n'an bɔra yen a bɛ kɛ musɔrɔ ye o kɔrɔ ko o ye muso ta ye ko furumuso n'i bɛna ko o ko kɛ i miiri fɔlɔ ka sɔrɔ k'a kɛ a kɔ bɛ kɛ di a bɛ laban cogo di i miiri fɔlɔ sabu n'i miiriya i bɛ se a kɛcogo la siga tɛ nin na Traoré i y'a ye n'an bɔra yen a bɛ kɛ ka dileki kɛ o dilonki o kɔrɔ ko ka dulon i yɛrɛ la o kɔrɔ ko an faw adamaden man kan ka dulon n'a mɔgɔ ɲɔgɔn na dɛ i bɛ dulon i yɛrɛ la de o kɔrɔ ko i bɛ kɛ cɛ ye cɛ fɛ i bɛ kɛ baara kɛ i bɛ dulon i yɛrɛ la ni tiɲɛ an b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba ninnu ka ninnu bɛɛ tɔgɔ la mun kosɔn ka se ka anw yɛrɛ ka adamadenya guider sera muso ko bɔn n'i dɛsɛra i bɛ sigi ka ne filɛ ne bɛna taa terikɛ n'a muso cɛ tiɲɛ sisan wala muso taara a taara terikɛ sɔrɔ atelier la a ye terikɛ fo k'a ni ce ani baara ko fani min bɔden min ye nin k'a ɲɛna kojugu k'a ni baara ani ce cɛ fana ko n'a t'ale nigɛra kɔni k'o diyara ale ye a ko cɛ ma a ko n'i y'ale sera a fɛ yan ale dencɛ a ko a bɛ fɛ ka kadoba kɛ a ɲɛmɔgɔ sunguru ye parce que o bɛnna k'o bɛna furu mais komi ale ka ye a bɛ se kalani na ale bɛ fɛ a ka piti ɲɛnaman dɔ labɛn k'o di ale ma ale bɛ taa di a dencɛ ma a b'a di a sunguru ma n'o ye a ɲɛmɔgɔya kɛ ɲɔgɔn ye terikɛ ko baasi tɛ terikɛ k'o piti labɛn k'a di muso ma muso bɔra atelier kɔnɔ a tilenna ka taa terikɛ ka so kɔnɔ ka taa terikɛ muso fo muso k'a lamana a ko ale bɔra ka jan ale sigara minɔgɔ b'ale la o ye ji di ale ma muso ka ji ɲini ka na d'a ma muso o kɛra min kɛ o ka baro kɛ muso k'a ti cɛ min wa k'o bɛ bɛn a sigira muso ka da la muso k'a temina ɲiniw damina pour que o bɛna te sigi a denna ka pitinin ta ka bila muso ka kon kɔfɛ k'a la fɔlɔfɔlɔ ko n'o tugu o kɔrɔ t'ale k'o cun a bɛ taa bila lafɛn fan na ye a k'a den o ka te min ka ban a bɔra ka muso bilasira muso taara terikɛ ale nana wula fɛ muso k'a kunbɛn ka ji ta ka d'a ma k'a sɔrɔ ka to ka dumuni ko ɲɛnabɔ nin ye muso ka to ka baro duman seri a cɛ la nin ye muso ɲuman kɛ cogo ye sabu muso ɲuman ni cɛ nana n'i k'a kunbɛn i ka ji d'a ma k'a min tuma dɔ i b'a sɔrɔ i nana ni dumuni ye tigɛkoji ni minji bɛ se ka na ɲɔgɔn fɛ mais o y'a sɔrɔ i labɛnna dɛ i bɛ tigɛkoji ta i bɛ n'o bila k'o démarche kɛ ka tila ka démarche wɛrɛ kɛ ka taa minji kɔ ka na tila k'o fana bila donc a bɛ sigi ka tugu i ma filɛ. donc muso b'o la ani a bɛ ka kumakan dumanw seri a cɛ kan o b'o ka nisɔndiya baro la. O tora o kɔnɔ o y'a sɔrɔ piti fana bɛ yen kon kɔfɛ kɔnɔcɛ nana kɛ ten mun ye ale ka piti min kala ko a bɛ taara di ɲɔmɔgɔ sunguru ma o piti lo teliya o yɔrɔ bɛɛ kɔnɔcɛ ɲa sisira barawula muso nana ye o tora baro jima na ɲa sisira a ko n cɛ a kɛra cogo di a ko a y'ale to yen dɛ kɔnɔcɛ ko a y'ale to yen a ko yɔrɔnin kelen ko mɛ min bɛ yen ko a ɲɛfɔ kɛ ayi
ko min bɛ yen a ye gɛrɛ ɲɛfɛ a kana to ale ye kojugu kɛ quoi. Gɛrɛkɛ m'a ɲɛɲini yɛrɛ. Kɔnɔcɛ m'a ɲɛɲini gɛrɛkɛ m'a ɲɛɲini k'a ye gɛrɛ de kɔfɛ a kana to ale ye kojugu kɛ. Parce que tuma dɔ muso ɲuman fana n'i y'a ye cɛ k'i minɛ n'a ko gɛrɛ kɔfɛ fɔlɔ k'i bɛ gɛrɛ kɔfɛ yan'a dusu suma. Comme o b'a ye gɛrɛ kɔfɛ kojugu kana kɛ muso fana tɛ fɛ kojugu bɛ kɛ kɔnɔcɛ k'a fɔ a gɛrɛla. A kɔnɔ ka gɛrɛ kɔfɛ. A gɛrɛla. Kɔnɔcɛ ka yɛlɛma caman kɛ. A sɔrɔla k'a fɔ muso ɲɛna ko min bɛ yen ko muso furu sara. Muso ko fɔ o cogo la wa? N ka mun kɛ? N ka min kɛ i b'a fɔ kɛ. A ko muso furu sara. A ko komi sariya yɛrɛ ko n'i bɛna muso furu sa a bɛ kalo 3 kɛ i fɛ so kɔnɔ. A ko n'o tɛ ko muso tun bɛ bɔra sisan. Ko komi kuranna ko muso ye sigi kalo 3 o kosɔn a bɛ siya. Muso yɛrɛ k'a lɔn sisan a gɛlɛyara k'a gɛlɛyara k'a tɛ sɛbɛn. Dugu bɛra kɔnɔcɛ taara atelier la ɲa wulila. Muso taara sitana fɛ a ko sitana ma a ko n m'a f'i ye wa a ko ne bɛ se k'o cɛ tiɲɛ wa a ko n ka teri cɛ n'a muso n k'o cɛ tiɲɛ pewu. A yɛrɛ ko fu sara. Sitana ko tiɲɛ yɛrɛ la a ko i bɛ se ko la a ko ne ni n ka sitanaya a ko muso nin yɛrɛ makari bɛ ne la. I ka min kɛ muso nin na a hinɛ yɛrɛ bɛ ne la. Ne ni n ka sitanaya a ko mɛ yala i bɛ se k'o cɛ dilan wa sabu i k'a cɛ n'i bɛ se k'a dilan a ko o ka nɔgɔn ka tɛmɛ dɔɔnin kan. A ko i bɛ se a ko hɔn a ko bɔn ko an bɛ taga ne t'o cɛ dilan sisan. A taara terikɛ fɛ yen ka taa foli fɛ terikɛ ka a lamina a ko terikɛ a ko n nana tugun. A ko kunu o y'a sɔrɔ kɔnɔcɛ ɲɛ wulila ala k'a lamina ka ɲɛ o. A ko kunu a ko i ka piti min dilan k'a di yan nin a ko piti nin bɔra n'a ye fɛ yan n taatɔ tile ka n sigi n ka lu bɛ n donna n komi ji min a ko lutigi ni muso ka ɲi fo ka tɛmɛ a ko a ka ji diya n k'a min a ka kuma dumanw fɔ n ye a ka munna ka ɲɛ o munna ka ɲɛ ɲuman kama a ko ne ɲinana n ka piti bɔ o yɔrɔ la. A ko mɛ komi muso nin ka ɲi ne t'i fɛ ka bɔ sɔgɔ ka taa o piti kelen minɛ a fɛ n bɛ fɛ o bɛ kɛ ale gɛrɛsɛgɛ ye i bɛ kura wɛrɛ dilan ka di yan n'i t'a di n dencɛ ma a y'a di a sunkuru ma. Tiɲɛna fɔra. Terikɛ ko sisan a fɔ a kɔnɔ a ko jaa piti ka ne du kɔnɔna sɔrɔ ten. A ko muso a ko est-ce que i b'a lɔn ko i ka piti ka ne ka furu sa wa. A ko k'e ka furu sa wa. A ko i taara piti to bila lu min kɔnɔ a ko ne ka lu lo piti bɔra ni kan min ye yan ele k'a lɔn ne k'a lɔn. A ko n'a bɛ ten a ko wuli ko an ka taga a ko n bɛ taa cɛ dilan o yɛrɛ la sitana n'a ka sitanaya kirina atelier kɔnɔ. A bɛ kiri muso fɔra ye o. Muso taara ka taa o cɛ dilan. I m'a ye o kosɔn ala b'a fɔ an ye a ko inna kayida kunna azim. A ko i k'a lɔn ko muso ka dabali muso ka fɛɛrɛ k'a ka bon ka tɛmɛ. Muso bɛ se fɛɛrɛ la dɛ mais o tɛ sɔn ka fɛɛrɛ ɲuman dɔ kɛ. Sinon o ka fɛɛrɛ la dɛ. C'est dit ni ko nana ka i ni muso sɔrɔ k'a kɔ a bɛ bɔ da min sɔrɔ a bɛ bɔ. Non muso ka fɛɛrɛ lɔ. Muso ka fɛɛrɛ lɔ kojugu. Fɛɛrɛ ala k'o di muso ma. Ni n'a bɛ
fɛɛlɛ ko kɔnɔna ele k'a kɔ siga t'a la woloma mais a k'a fɔ ye o ye k'i ka fɛɛlɛ ninnu kɛ ɲuman ye sinon n'o ko b'a kɛ ɲuman ye diɲɛ bɛ diya dɛ Allahu akbar ni tiɲɛ muso bɛ se fɛɛlɛ la siga t'a la muso bɛ se fɛɛlɛ la y'a ye donc k'a fɔ musow ye o ye fɛɛrɛ ɲuman kɛ i mɛ kuranna fana b'a fɔ a ko inna kayda shaitan kana da'ifa a ko i k'a lɔn ko sitana ka dabari plan ko a lafura o kɔrɔ ko adamaden ka fɛɛrɛ a ka bon sitana ta ye bari ni sitana ka fɛɛrɛ tun ka bon n'an ta ye lahara an se tun tɛ o mais sitana bɛna taa fɔ ko an ka n'ale jalaki an y'an yɛrɛ kun jalaki o kɔrɔ ko se dɔ b'an ye donc k'a fɔ an bamusow ye o ye fɛɛrɛ ɲuman kɛ n'o kɛra lu bɛ ɲɛ. sufɛ wajulu kuncɛlen kɔfɛ an ye kɔrɔfɔ galamanin cɛngu baara in a labɛnbagaw o ye u ka nisɔndiya yira an na. mawudu ye nin y'a ta ko naaninan ye tiɲɛ yɛrɛ an nisɔndiya lo kosɛbɛ san o san an b'an ta karamɔgɔ dɛmɛ an bɛ jɛ ka mawudu organiser bon san caman la a ta mɔgɔw bɛ na kɛnɛ kan n'a yeli kɛnɛ kan o ka di an ye kosɛbɛ jama bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ ɲinan ta yɛrɛ komi ala ta nɛɛma kɔnna wajulu ɲa wala olu ye ɲinan ta fɛngɛ dɔɔnin sinon jama kɔni tiɲɛ yɛrɛ a bɛ kɛ jamako dan ye mais ɲinan ta bon n'ala ka fɛn min kɛ o tɛ can quoi wala dakuruɲa fila min b'an bolo o ko ka olu bon folikan bɛ n bolo mɔgɔ mɔgɔ sen bɔra kɔnɔ kɔrɔ ka se kɛnɛ n y'a foli b'o bɛɛ lajɛlen ye fɛn min natɔ sɔrɔ u kana u tagatɔ sɔrɔ o bɔra u ta denbaya hɛrɛ cogo a ka se yan ala k'o kɔsegin u ta denbaya hɛrɛ la ten bon min bɛ mɔgɔ tɔ min bɛ n bolo kɔni ka ɲɛfɔ mɔgɔ ɲɛna bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka mawudi nin an ka ko minɛ sɛbɛ la o kɛ nin ye ɲɛtagaba ye dugu ma quoi. dugu jɛlen an bɛɛ lajɛlen tilala ka ɲɔgɔn sɔrɔ kokura mawuludu baara tɔw hokumu kɔnɔna na o min fɛnɛ bɛnna complexe scolaire Shirifila ale ka san 20 sɔrɔli ma manamanaso dugu kɔnɔna na a waati kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnlen ye dugu kɔnɔna na a nisɔndiya ani a yafarahaw barika bonyana kosɛbɛ a kɛnɛ nun donna ni alikuranɛ sanuman kalanni ye kalandenw fɛ. ashabul jannati humul faizun law أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن عزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. o kɔfɛ diskuru bɔra ka kalan o tɛmɛlen kɔfɛ kalandenw bɔra k'u ka seko an'u ka dɔnkow yira an na arabukan na faransɛkan ani anglɛkan wa an karamɔgɔlakaw fɛnɛ ma to kɔ ka bɔ ka ɲɛfɔli kɛ dɔnni nafa la o n'a ɲɔgɔnna caman fɔɔ ka taa se kalanyɔrɔ a fondateur n'o ye Ustaz Musa Tarawele ale fɛnɛ bɛ bɔ ka ladilikan nafaman caman di kɛnɛ in kɔnɔna na. Monsieur le représentant du sous-préfet d'Aboasso Komoé, Monsieur le représentant de Madame IEP d'Aboasso Komoé, chers élèves, chers enseignants, chers parents, chers invités, nous sommes réunis ici ce matin pour célébrer les 20 années d'existence de notre prestigieuse école primaire EPC Shirifila. C'est un moment de joie et de fierté pour toute la communauté éducative. Nous sommes ici pour célébrer les années passées, les réussites, les défis et les souvenirs que nous avons partagés ensemble. L'EPC Shirifila est plus qu'un simple établissement scolaire. C'est un lieu d'apprentissage, de croissance et de découverte. C'est un endroit où les enfants viennent pour développer leurs connaissances, leurs compétences et leurs valeurs. Je voudrais commencer pour remercier les élèves pour leur énergie
et leur enthousiasme. Vous êtes les étoiles de notre école et nous sommes fiers de vous. Je voudrais également remercier le fondateur Oustaz Moussa Traoré, mes enseignants ici présents et le personnel de l'école pour leur engagement envers les élèves. Votre travail est essentiel pour le succès de notre école. Enfin, je voudrais remercier les parents et les familles pour leur soutien et leur implication dans la vie de l'école. Votre participation est précieuse pour nous. En ce jour spécial, je souhaite à tous et à tous les enseignants et personnels de l'école un joyeux anniversaire. Que cette année soit une année de succès, de joie et de découverte pour tous. Vive l'EPC Chérifla d'Abosso Komoé. Vive la plateforme des structures islamiques d'éducation. Vive les structures islamiques d'éducation. Je vous remercie. Je vais vous présenter mon joli éloge. Aujourd'hui, permettez-moi de faire les éloges d'un homme exceptionnel à la personne de Traoré Moussa, qui a consacré et continue de consacrer sa vie à l'éducation et à la formation spirituelle des jeunes. Il a eu la vision de créer une école qui offrirait une éducation de qualité ancrée dans les valeurs de la foi et de la compassion. Traoré Moussa est un homme de grande foi et de conviction. Il croit à l'importance de l'éducation pour le développement des individus et de la société. Et vouloir partager cette conviction avec les autres, il a compris que l'éducation est la clé pour ouvrir la porte à l'avenir et à offrir à ses élèves les outils nécessaires pour réussir dans la vie. Il travaille nuit et jour pour rassembler les ressources nécessaires, convainc les parents et autorités de l'importance de son projet. Et grâce à son dévouement et sa détermination, l'école a vu le jour. Aujourd'hui, l'EPC Chérifla est une institution respectée et reconnue pour sa qualité de son enseignement et son engagement avec les élèves. Les générations des élèves qui ont passé par ce mur ont bénéficié de l'éducation et des valeurs transmises par Oustaz Moussa Traoré et son équipe. Ils ont appris à vivre leur foi, à servir les autres et à être des agents de changement dans leur communauté. O kɔfɛ an bɛ nabaga cɛ a n'a muso fo ka bɛɛ lajɛlen fo dakurunya kelen ko bɛɛ lajɛlen ni ce fɛn o fɛn ka dɛmɛ kɛ ka damina kalanso damina fo ka taa se bi a ka ɲɛtaga la min ta kɛra wari ye min ta kɛra minɛn ye min ta kɛra hakilina ye ko bɛɛ lajɛlen ni ce o kɔfɛ ka foli belebeleba ta k'a di baarakɛlaw ma n'o ye mɛtiriw ye sabu mɛtiri sarati mɔgɔ bolo i b'i ŋaniya yira lo kɛ mɛtiri la i ko président i ko minisiri a bɛɛ dɔ lo k'a kalan a bɛɛ bɔra kilasi kɔnɔ mɛtiri sarati mɔgɔ bolo k'o ni ce k'o ni ce tugu sabu o bɛɛ ka kalanso k'o ta ye si ma kalanso kɛ ko nana denmisɛnw kalanyɔrɔ ten a bɛɛ i b'a lɔn a kɛwale la ka kalanso k'a ta ye i b'a lɔn a fɔtara k'a ka kalanso k'a ta ye tiɲɛ yɛrɛ la ma dan sɔrɔ o la ka sɔrɔ ka foli belebeleba k'o di an ka sababu ɲuman ma n'i y'a ye an bɛ sigi nin na o ko ten ni ka sani tɔmɔ biri kan kana to sanfɛ ka barakala kɛ dɛ jigi duguma sabu sanfɛnfɛ tɛ a bɔra dingɛ bɔgɔ dingɛ min na i t'o barakala n'i y'a ye k'a fɔ ko kalanso sɔrɔra bi
an yɛrɛ b'a fɔ an sari a sababu bɔra cɛba dɔ la n'o ye an fa ye ani n'o ye muminu ɲɛmɔgɔ ye n'o ye a Seydi Seru Usmani Madani Haidara. Ala k'a nafa n'a baraka ye Ala k'a nafa n'a baraka ye Ala k'o kɛ kira n'a bɔnnaw kama wa sɔli ala nabi. Diplôme dɔ bɛ yen tuguni ka di kalanden 3 ma o diplôme tuguni a ti di la gansan papier lo k'a bila vitre kɔnɔ mais silamɛw nin ti vitre gansan ye nin ti karo gansan ye ŋaniya min kɛra k'a kɛ olu ka bon sabu kalanyɔrɔ daminɛna mɔgɔ 3 nin o y'a sɔrɔ o ka dɔgɔ olu lo tun ye ne bolo ye olu lo tun ye ne sen ye ne kan ka baara min kɛ olu lo tun b'a kɛ o yɛrɛ ka baara kɛta olu lo tun b'a kɛ sabu n'i ka kɛnɛya man ca tuma bɛɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yen o bɛna kalanso histoire lakari o ka sɛgɛn caman kɛ yan dɛ o ka baraka ɲini donc komi baraka ɲinifɛn la a ti san lɔgɔfɛ ra parce que dɔnnibagaw ko fɛn 3 bɛ yen ali ilim wal adab wal baraka a ko a 3 juma ka fisa o k'a yira k'a fɔ jogo olu ka fisa ka tɛmɛ lɔnni kan sabu n'i kɛra lɔnnibaga ye ni jogo tira o bɛ kɛ sababu ye lɔnni o baraka a b'a bɛɛ lataga donc ninnu ka baraka ɲini o ka baraka ɲini o k'a kɛ dɛ. اليوم نحتفل بذكر السنوية 20 لتأسيس مدرستنا مدرسة شريفلا في أبو سكومي. مدرستنا غالية لقد شرفنا بك مدرسة لو تراءت البدر سماء بدت المنه الآلة كنا فيها للمعالي فهانان يوم للمعالي أهلا فشكرا لك مدرستي وشكرا لكم أيها الأساتذة الكرام أصحاب الفضل دائم. رسائل الوفاء صادقة كانت بوصلتنا إلى طريق النجاح. معلمين أفاضل أديتم أمانة وما أعظمها من أمانة ونميل كل شكر وتقدير لسيدي وشيخي أستاذ موسى تراوري مؤسس هذه المدرسة. شكرا لكم يا أستاذنا موسى تراوري يا سنة الأجيال ومنير الأفكار في الدجى الأهوال. أعطيت علمك صادقا ومهذبا فسموت بالتعليم والأفعال. في شريف لا قد شئت مجدا ساتعا حتى غدت في ذروة الآمال. تربو العقول بحسن توجيهك وتسير نحو النور باعتدال. إذ أنت تنطق يصمت الضجر الذي ويفيد فكر العلم في الأقوال. صبر وحلم والسماحة شيمة فغدوت أسمى قدوة ومثال. نتغمى زوجة وافية صادقة سند لدربك في كل حال. وهاجرة النور الذي في بيتكم دعاء خير واطمئنان بالي. فتباركتم أسرة علمية تمضي على نهج الهدى المتعالي. وبشرف لا كرام علمائنا نجم العلوم وصانع الأجيال. الحسن ينفي العطاء مربنا وإسماعيل دنفر الدلالي. فعبد الكريم حلمه زان العلا خلق رسيق صافي الخصال. وهارون مرق الذي أثمرت يده علما تنقل بين كل جيل. وإسحاق تراور نور العلم قبلتنا بعلمه سمى الجيل واستقام الدرب.
وهذه أبيات شكر لا نوفي بها حق العطاء ولا المقال نقدمها اعترافا بالجميل وتقديرا لفضلكم في الليالي فما علمتم حرفا دون قلب ولا ربيتم فكرا بالجدال فالسلام ربي دائم عليكم ما دام علمكم نبراس كوت ديفوار وعلى هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم أما فوق أولنا الله. adama de ni sigila lomina ka mɛ sigila c'est que i bɛ sigila fɛn min kosɔn o fɛn de nafa ka bon i ɲakɔrɔ alakila sallallahu alaihi wasallam a ye sɛgɛ caman kun mun kosɔn message min b'a bolo o message ta bonya kosɔn o la an nana bi ani abuaso komo kaw ye ɲɔgɔn lɔn alhamdulillah denmisɛnw fana bɛ bilala kalan na min kama o fana de lɔn silamaw an ka kan ka Alahu Taala fo foli la foli min dan t'a la kunu fɛn mun n'o tun bɛ miiri k'o tɛ se ka kɛ kalanden ye ko kalanden yɛrɛ tɛ se ka surunya a la bi kalandenw timina o la fɔlɔ la anw ka kalanso ninnu o le tun bɛ jate i n'a fɔ denmisɛn lamara yɔrɔ ma tɛ yani a tɛ jate État bolo i n'a fɔ jogodo yɔrɔ mais bi alhamdulillah État la Côte d'Ivoire fan fɛn fɛn bi bɛɛ lajɛlen b'a lɔn k'a fɔ kalanso ko fɛn dɔ mɔgɔ kan k'a bolo don a kɔrɔ nka ne yɛrɛ miiriya min bɛ ne la n'o miiriya bɛ n si ɲɛna kosɛbɛ o de ye lon dɔ ye na a ye fɔ ko anw ka kalanden min ye kalan k'a fɛ ka taa tɔ laban yɔrɔ wɛrɛ an t'o ma dɛ min yɛrɛ ka kalan kɛ an ka kalanso ninnu la o denmisɛn dɔ ye bɔ ka kɛ jamana marabaga yɛrɛ ye ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye décision bɛ ta yɔrɔ min na an b'a fɔ n ko ka Côte d'Ivoire yɛlɛma ka kɛ silamɛdugu ye dɛ mais jogo ɲuman min bɛ silamɛya kɔnɔ lɔnni min bɛ silamɛya kɔnɔ o denmisɛn ninnu ye kɛ sababu ye k'o lɔnni yira duniya bɛɛ lajɛlen na o la bi nin na kalanso min ni gouvernement yɛrɛ sɔnna ma k'a fɔ ninnu kalanso ninnu n'o ka kalan kɛ a kalandenw kan ka diplôme sɔrɔ Côte d'Ivoire yɛrɛ diplôme sɔrɔ n'o kan ka kɛ kalandenw ye m'o bɛna baara kɛ Côte d'Ivoire ye k'a kɛ alimami ye kosɛbɛ k'i to i ka alimamiya la ye fonctionnaire fana ye n t'a hakili la o nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ tagala yɔrɔ min na o le y'o ye mais pour qu'an bɛ se o yɔrɔ ma an bɛ sara o tuma na an yɛrɛw la ka sara o tuma na an baw n'an faw la ka sara an karamɔgɔw ni o tuma na an ka kalandenw la ka sara bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ Côte d'Ivoire kalanko kununlama a n'a bilama différence caman b'a ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ la a tun faamuna tuma dɔ ko n'i ka faransɛ kan kalan o kalan tɛ bɛn i ka diinɛ ma mais bi an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i ma faransɛ kalan n'i yɛrɛ m'a to i denw ye faransɛ lɔn tuma dɔ i bɛna sɛgɛn kɔfɛ parce que Côte d'Ivoire bɛ tagala yɔrɔ min na bi waati dɔ de bɛna na mɔgɔ o mɔgɔ ni ele t'i bolo la yɔrɔ lɔn o tuma na i y'a lɔn k'a fɔ ele tɛna kɛ mɔgɔ ye min bɛ nafa sɔrɔ a ka ɲɛnamaya la kosɛbɛ o kama an y'a to denmisɛnninw ye taa kalanyɔrɔw la an y'a to denmisɛnninw ye kan fila nin bɛɛ lajɛlen kalan an y'a to denmisɛnninw ye diplôme fila nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o bɛ nafolo min bɔ an kun an ye sabari
o bɛ yani temps min ta an bolo an ye sabari o yɛrɛ bɛ o tumana baara min gɛlɛya min la an kan an ye sabari o gɛlɛya kɔrɔ n'o kɛra an bɛ ɲasuma sini n badenw mɔgɔ dɔ le jɔrɔ bɛ ne la ele min n'i y'i ka den ta ka taa bila kalanyɔrɔ la k'a sɔrɔ i bɛ taa bila kun min kosɔn ele yɛrɛ m'a lɔ wallahi jɔrɔ bɛ n na mun kosɔn parce que n'i ma laɲini lɔn fɛn na a bɛ fiɲɛ i bolo anw ka denmisɛnw o man kan ni malobɔrɔdennin ye ka taa kalankɛyɔrɔ la an ka denfaw n'an ka denbaw an ka denw man kan ni fani faranin do ye walima fani nɔgɔnin do ka taa kalankɛyɔrɔ la an bɛ min fɔ fɛnɛ ni an bɛ den mun yela ni n'o bɛ tagala yani o bɛ comme feeretani n'o bɛ taala kalankɛyɔrɔ la ninnu denw de nafa ka bon ala fɛ ka tɛmɛ fɛn caman kan innal malaikata la tad'a ajnihataha ridan li talibil ilm ko mɛlɛkɛw ni denmisɛn bɛ dɔ bɛ e ka so kɔnɔ ele bɛ denmisɛn min bila kalan na n'i y'a don kalan na tuma tuma sɔgɔma sɔgɔma n'a ko a bɛ bɔ mɛlɛkɛw de bɛ nin la k'i gama la dugu ma parce que o jɛni no den nin ka baara ma Allahu akbar yala o den ka kan ni dɔgɔyama ye wa i fana b'i yɛrɛ kɔrɔsi fana ni n'i taara den bila kalanyɔrɔ la an y'an jija karamɔgɔw kana si kɔngɔ la an ɲɛna karamɔgɔw kana si kɔngɔ la an ɲɛna dɛ parce que ni karamɔgɔw sila kɔngɔ la a bɛ tɔɔrɔya min lase communauté ma a bɛ tɔɔrɔya min lase jamana ma o tuma ala kelen pe de b'a lɔ. Today we are celebrating a very special day, the anniversary of our school. I am very happy to be a part of this school. I love coming to school every day and learning things to do. Our teachers are amazing. They and they help us learn and grow in so many ways. I got to say thank you to all the teachers and staff who work so hard to make our school a great place. Happy anniversary EPC Sherifla. Kene kunceli aye korfo galamani tengu ambalakaw la amado nga fo bara nuna ambalakaw joro ka bonko sebe ufene bora ku kaniso jaw yira ana Maurudi na ama ka ame sanga wulu bo ama disa bo ame triko bo ko chama ne be Maurudi nkono donga akada e saonsa usa be Maurudi nke akada nye ame klaka segi kuma kan tuguni ka foli kan chama kadi osaima ka osaima nkoro ka kenya mo nyumae ka yere ke ko mo nyumae alu yere mu ya pare tuwe ame foli dauma ala ka bolo ma ka barala ka se mesran kan ka ke ko mo nyumae me mamso mo fo ni chila dulo masan o sanko Maurudi gbake be osaife o bebe bo ko mi kono kulu jele kana fara anu kan mute anu saru e mu ya anu saru e amena jenka gbake ka la nu sonja nyon bolo ka ke ko de ni ke ko bae chana me mam so fo yoro la me gbake la betu fo ko ni che kenen kuncelen kofe anyi anga korofo galamani tengu femye maminu nye kenen shiria kadamne karamogola bera jelen bora ku kaniso jawira ana anga anniversaire damana depuis enfant tuma akula ala fana ka latige bi ala tige la kanya anga fondateur mi Musa Traoré ayi bonya ke anyi ambe wasala ko ya yere atemna hakilima donc o dalanyo ko sabe ani anga baraka yongo Ismail kafara Karim na ani Marco ani to munte ya rola bibi nani an wasala ko sabe komi adamna lo ala le kanson sila na la manana son ni sami na fa na nogala na la sona
a dɔw bɛ kɛ an bɛɛ bɛ wasa a kɔnɔ bi kɔni an wasala kosɛbɛ an bɛ jama fo an bɛ bɛɛ fo an bɛ nabaga bɛɛ fo fɛn min mun sɔrɔ nayɔrɔ la a kɔni sɔrɔ kɔsɛgɛyɔrɔ la an bɛ Alahu Taala dari ka bɛɛ tu jigimafa an bɛ baara kɛ ni Usa Tarawele tɔgɔ ye ni kɔnɔgbɛya ye ani an seko dama yɛrɛ la an b'a bɛɛ kɛ n'u ye Ala Kira yɛrɛ ko mun ko ni ko yɛrɛ bonyana ma ni mɔgɔ ye a lɔ ye i b'a lɔ a ye. An sera ka fɛn min sɔrɔ k'o lase aw ma ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ manamana so sigida kɔnɔna na ka sanga n'u ka mawuludu nabawi o baara minnu kɛra ka bɛn février kalo tɛmɛlen ma san 2026 an bɛ Ala deli bilasiralikan minnu dira kɛnɛ in kɔnɔna na ya Rabbi Ala ka an mɛn kulo ɲuman di an ma mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ Ala ko nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye duwawu don minnu kɛra kɛnɛ in kɔnɔna na ya Rabbi Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala sɔnna fana a mawuludu baaraw bɛnna ni kalanyɔrɔ complexe scolaire Shirifla ale ka san 20 sɔrɔli an bɛ Ala deli ya Rabbi Ala ka barika don kalanyɔrɔ in na Ala ka yiriwa ka barika don a kalandenw an'a karamɔgɔw la ka dɔnni nafaman di an'u ma haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد إذ